An balima Mali kunnafoni jawrani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usmane Eric Jakite dɔgɔkun mun b'a daminɛ bi tɛnɛn na juin kalo tile 20 ka taa bila karedon na juin kalo tile 26 ka aw ladɔnniya ko ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na samiya kalo fɔlɔ tile fɔlɔ o bɛ bɛn mercredi don ma Mali kɔnɔna na yan nɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen o kɔrɔ b'a yira samiya dolo o bɛna cogo ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na ka taa bila samiya kalo fɔlɔ tile 5 o kunnafoniya de bɛna lase aw ma a denkɛ n'aw balimakɛ fɛ doloba 2 o de nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na gɔku ale ni kalo kalo ale bi samiya kalo fɔlɔ dolo mɔgɔw ale b'olu de mara ni o ye cancer ye o kɔrɔ b'a yira an bɛna don cancer mɔgɔw ka wagati kɔnɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma belew ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw belew ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ banamini fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw bɛ kamanagan min na garisɛgɛ nɔfɛ ani sɔrɔ nɔfɛ a ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya min na ko yɛlɛmabaliya bɛ olu la halisa ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fɔ aw ka se aw dusu la aw ka muɲu ka sabali ni dɔgɔkun kɔnɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw wa aw ka se aw dusu la kamasɔrɔ gɛlɛya bɛ gɛlɛya la ni laɲiniw tɛ ka sabati dusu tɔ bɛ bonya ka taa a fɛ ni aw ma aw hakili to aw yɛrɛ la dusu sira fɛ aw yɛrɛ bɛna bolo su aw yɛrɛ ɲɛna kamasɔrɔ aw ka ko dɔw ɲɛtɔla yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'olu tiɲɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma wa kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na wulikajɔw olu sira dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na a ka kan ni aw ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na k'aw cɛsiri ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw garisɛgɛ siraw olu siraw jidilen don kumakan dumanw olu caman ɲɛsinnen don aw ma wa kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ka hakili to aw dalakan na kamasɔrɔ aw yɛrɛ dalakan de bɛna kɛ sababu ye ka se ka kungo lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na a ka kan aw ka se aw kumacogo la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw dusu bɔlen ne aw ko k'aw bɛ kuma a bɛ se ka gɛlɛya don aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ walima aw ni aw marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ dɔgɔkun cɛmancɛ la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma a b'a hakili to aw yɛrɛ la bolofɛn yɛrɛkɛw olu de kun bɛ aw kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na wa a b'a ɲini fana aw ka walifɛn singaw dabila o wagatiw kɔnɔna na kamasɔrɔ bolofɛn tiɲɛw bɛ se ka aw sɔrɔ walima nafolomafɛnw yɛrɛkɛliw olu bɛ se ka aw sɔrɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so denɲɔgɔnso denw kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na bɛnkan siraw bɛnkan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ walima layidukan kun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ o siraw barikalen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma a b'a yira k'a fɔ layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ k'aw ka se ka aw cɛsiri layidukan ninnu kama walima juru bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ k'aw ka se ka aw cɛsiri juru ninnu kama k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw kana saliya a ka ca la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ k'aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ nɛgɛjurukanw kunnafoniw yɔrɔ janfɛ kibaru olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so Lion samiya kalo 2nan denw Lion ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko sumaya de bɛna don aw ka ko la kamasɔrɔ aw bɛna kɔnɔniw kɛ kosɛbɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na a ka di aw ye laɲini min kun bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ don tɛmɛnenw na
a ka ca la ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko sumaya bɛna tila ka don olu la tuguni ka ɲɛsin aw ma wa aw la aw yɛrɛ ka wuli ka jɔ farifagaw bɛna don aw la o bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka aw ka ko caman la sumaya ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka fariganw kun dalen don aw kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw o farigan ninnu fana tɛna kɛ sababu ye ka se ka aw bali aw ka baara la ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ uti kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la isa ka so samiya kalo sabanan denw vierge ko aw bɛna baara caman de boloda nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sira caman ko aw bɛna olu de ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw bɛna nin sira fɛn fɛn kelen kelenna ta a tɛna kɛ aw sago ye aw b'a fɛ a ka kɛ aw sago ye cogoya mun na ko a tɛna kɛ aw sago ye ten cogoya la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o n'a ta bɛɛ hali ni aw ye sira kelen ta i b'a ye gɛlɛya bɛ aw ka laɲini sabatili la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ ko sumaya o fanga ka bon aw ka kote la ni aw bɛ se aw kana saliya halisa aw ka wuli ka jɔ ani kumakan dumanw aw yɛrɛ dalakanw ka se ka o fara aw yɛrɛ fanga kan o bɛ se ka kɛ sababu ye ka hali nɔgɔya wɛrɛ don aw ka ko la don nataw kɔnɔna na n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sumaya walew ani ci bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ olu tɛna se ka waleya nka kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la garisɛgɛ cunnenw aw bɛ se ka bali ka aw jigi da olu kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw b'o sɔrɔ cogo min o bɛ tila ka bɔ aw bolo o cogoya kelen na nin dɔgɔkun kɔnɔ kamasɔrɔ yɛrɛkɛli o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansu furusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la umaru ka so kawula kalo fɔlɔ denw balansu ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma kunkɔrɔta ko olu ɲɛsinnen don aw ma aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati hakilisigi bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye aw fɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la ayuba ka so kawula kalo filanan denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni nisɔndiyaw olu kundalen don aw kan sira caman fɛ kamasɔrɔ aw dɔnbaga kɔrɔ minnu tun bɛ yen nɔ ni futinɛ kun donna aw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ walima aw jigila mɔgɔ minnu tun bɛ yen ni futinɛ kun donna aw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw y'aw gɛrɛ olu la o futinɛ ninnu bɛ se ka dufan aw bɛ se ka tila k'aw ka jɛ daminɛ tuguni kura ye kamasɔrɔ ko kura daminɛw olu ka di aw la ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw dalakan o lamɛnnen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka n'a bila décembre kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire kawula kalo sabanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la alaw tala ka so siraso denw sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ a ka di aw ye mɔgɔw ka kanu ka taa sira min fɛ ani mɔgɔ ka taa aw hakilina sira fɛ cogoya mun na ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la ni aw ko aw bɛ mɔgɔw jagoya ka aw ka hakilina don mɔgɔw kun na gɛlɛya tɔ bɛ bonya ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kun dalen don aw kan futinɛw olu kun ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dalakan minnu bɛna ta aw ye layidukan minnu bɛna ta aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu ka se ka bɔ a sira ma olu ka gɛlɛn kosɛbɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka n'a bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la masa solomana ka so fo nɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa ni kunkɔrɔtaw olu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ cadeau ani nisɔndiyafɛnw olu caman ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a sɔrɔ aw ma sɛgɛn yɛrɛ aw bɛ se ka wasaw sɔrɔ aw bɛ se ka kunkɔrɔtaw sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka aw sigilen wele ka se ka cadeau di aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se ka aw jigi da garisɛgɛw kan nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka n'a bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la badara ali ka so fonɛnɛ kalo filanan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na
ko layidu timɛbaliyaw olu de bɛ aw kun kan aw ni aw jigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw y'aw jigida aw bɛna aw jigida sɔrɔ minnu kan walima aw bɛna aw jigida jigiya fɛn minnu kan mɔgɔw bolo i b'a ye ko a layidukanw bɛ ta aw ye nka a ka gɛlɛn u ka bɔ a sira ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se ka aw hakili to aw yɛrɛ la balawu mankanw ani mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati wa aw dalakanw fana olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala nuhun ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun kɔnɔna na juguya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ lagosiw olu kundalen don aw ka nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ nka fɛn min bɛ tali kɛ aw yɛrɛ ka ala deliw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ani aw bɛ saraka minnu bɔ aw yɛrɛ ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko saraka ninnu na ka ɲɛsin aw ma nka janfaw misɛnninw olu b'aw ka ko kɔrɔ ani juguyaw olu ani lagosiw olu bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na nka a ka ca la aw yɛrɛ ka ala deliw ani aw ka sarakaw olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bɔ nin juguyaw ani nin janfa ninnu ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na garisɛgɛ sira k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati ka taa se a camancɛ ma aw bɛ se ka aw jigida garisɛgɛ balilenw kan nka dɔgɔkun laban fan o ka girin ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya ko samiya o bɛ don nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na mercredi don o bɛ bɛn samiya tile fɔlɔ ma mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka aw ladɔnniya nin dɔgɔkun kɔnɔna na ɲinan samiya in kɔnɔna na ji bɛna na nka ji minnu bɛna na i bɛna ye tuma caman fiɲɛ de bɛna don ji ninnu kɔrɔla la walima san bɛ se ka fin fan dɔ fɛ a bɛna fan dɔ fɛ san bɛ fin fan min fɛ a caman na i b'a ye ji ninnu tɛna jigin yen fan yɛrɛ fɛ a jiw bɛ taa jigin fan wɛrɛw fɛ nka san ninnu kɔrɔ i b'a ye fiɲɛw bɛ san ninnu kɔrɔ fiɲɛ de kelen don ka san ninnu accompagner kuma caman o de la i bɛna ye samiya camancɛ yɔrɔ wagatiw la mɔgɔw ka se ka u yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ kosɛbɛ yiribolo kɛrɛfɛlaw ale ni kuranfiliw dugumana na kamasɔrɔ fiɲɛ bɛna na san kɔrɔ o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka san caman cɛ ka taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ min mago b'a la ka se k'i ka kunnafoniyaw dɔn ka se ka i kelen pe ka kunnafoniyaw dɔn kamasɔrɔ an bɛ min di an b'o di bakuruba jamakulu ta an bɛ o de fɔ la nin wagati in kɔnɔna na ni i mago bɛ i kelen ka kunnafoniya la i bɛ se ka an wele an ka nimero la n'i ye an wele nimero la i bɛ se ka date ni lieu de naissance ni mois de naissance ani année de naissance ani heure fana n'i ye o di an ma an bɛ don i kelen pe ka carte du ciel kɔnɔ i bangena k'a sɔrɔ dolo bɛ sigi cogo min na ka ɲɛsin i ma ɲuman na walima juguman na o bɛ f'i ye n'a sɔrɔla i yɛrɛ bɛna kɛ garisɛgɛtigi ye sira min fɛ o bɛ f'i ye walima n'a sɔrɔla bana minɛ min bɛ a ɲɛ o fana bɛ f'i ye bana min b'i sɛgɛn i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o banaw olu bɛ fɔ i ye i kan k'i kɔlɔsi olu la cogoya min na olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka f'i ye i ka don dumanw bɛ f'i ye ka tila ka i ka don gomanw fɔ i ye i ka sarakaw bɛ f'i ye nɛgɛ min n'i kan ka don i bolo la o nɛgɛ qualité bɛ fɔ i ye nka o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ i ka kunnafoni de kɔnɔna na ni kunnafoni ninnu sɔrɔla olu an b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ sira min i kan ka taa fɛ i ka baarakɛtaw olu bɛ fɔ i ye ni mɔgɔ min date complète mɔgɔ min bolo toujours sira wɛrɛw bɛ yen nɔ ka se ka olu tigi ka datew sɔrɔ o bɛnna wagati min ma a tigi ka kibaruya bɛ se ka sɔrɔ k'a fɔ a ye cogoya min na o siraw fana bɛ yen nɔ ni ne tun ye aw ka dɔgɔkun kibaru ye an bɛ a fɔ aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ halisa ala ka jamana in basigi ala ka jamana in k'an sago ye n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye